أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجنا بها من الطعن والطاعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام. هلك عم بس أبما هلك هيرا كان ناي شرقة من بركة الله. أيوة. كوين عقلهم كوجو والله. شين كوين عقلهم. شين. أنا أمبات لنا كوكونغا أم بكافو. شين جلمان بيرود سامي وقتي منا. شين جلمان شين تلا جلمان بيرود سبادلا. أيوة. يرود سبا. شين تلا جلمان فلو. هذا مسؤول دفعون فيه. مسؤول. يبقى سر الشارع بيه مسؤول سبابا. أيدون سرو. مثلا دوبي أنو كوكم دالما فانجلي. وباقي كوك كلامه. ودو تافكين كتلا. مسؤول سبابا. مسؤول سبابا فروتشو بي. يارو عم بوقتي من السنة. أبي مسؤول بلو. Koni musomi nga furu matasiri merila ko te alata ko nyinte foila gele ma yoro no de fiya ko min tasiri la merila bawo kalde kani cheche ko faskali de musoyi sani merila furu siri kasri na madine ka furu siri islamu ni nyonche maka do kera ngasa ka do baro o kera madina ka do baro o kera madina ba o min kera o don papier 70 ko min ba yira ko anyi furusri kar sin kar sa che ko na boro la ko muso wera nyinte chiela o kunti o makala kratlela kira ya ka wakati ke kata islamu benebe kaminka kata kutoka furuko gelera furka di alai fo de koso ya wajibiya ka jenai furka siri misiri kono adama din dambe koso ya famiya dambe koso dambe fembade alako ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu ba mi rahman masanna yiddo fengo fena kuno de bola ya ayuhan nasu ya au adamadun ايوه يعني ما في يا ايها الذين امنوا ويا ايها المسلمون ما في يا ايها الكافرون بده بين كونو يا ايها الناس بين كونو كافر بين كونو اسلام بين كونو مؤمن بين كونو بين كونو فين adamadun ni be tamay sem flaka ni be kuma idara ni bulo flabe ni flel ke ni ni hakili dile mima beben kono ya ايها الناس إنا أو مسا خلقناكم أني أو أدم الدين بدا أو الناس ده فمرو بي المفايا جينتنا كما كنا سكون تنا وقلتنا ملكا تنا ني أيها الناس أني أو دا من ذكرين كبوتش كريمبي وأنثى أني مسوكلي o chekele o na checha man wolo
cɛ kelen ani muso kelen o le na cɛ caman wolo ka muso caman wolo ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa aywa ay sramanye masam yaw be daga wonni kelen bela kanin furu so fena daga wa mina aywa sa ambe ka nyi ninge doctoru be ka nyi ninge shawa be la chudi ka ke den abina chudi den me wakati je ka badde be kono abe chudi mendo ni no dembo la halala badde be kono abe balo chudi mendo na to chela abe sa oye oluka esgele seron amma hawa dara an fa da mana chudi ayo ma be fem mvie ablara de malika blara de kata boche kana naide ka donta ni mbe ka kuma buye mbe kuma buye ta bele jele mba kun fa yakunu ski ala mago dona su dalla tumami ko dara gara ka kolo de la che gara ka kolo am fa adama nu man fe gara ka kolo fa ya daro de la kilim goso rasulu ba fanye sallallahu alaihi wasallam ka fo musu dara gala ka kululla abi ngali ka isaba ko la gala ka kulu be chori aywa o ka golonen ako femi ngolonen do etna sega atli ne ba fa ki magonya ibi magonya la ka golonen do wa o ba fa ki atli ni ibi magonya la ka golonen to bonni ko ki ba atli abekari ako musu dara gala ka kululla aywa ya famu ngoredi ni kuma koro imani chetika tanyi seka muso don sango ka atle imana chetika tanyi iti seka muso don sango ka atle ngoro ni ba fa ki bago nyala ni ya ni juro mwe kira don na ko kira na muso ko ni cheche bulo da ka biti no fe ni bulo da ka ndo abiti no fe yo goro do ne ya fo ba ala kala sallallahu alaihi wasallam alli docteur rek ni man na ka kuma fiye na chana musodo kana girin ka fa blade ni yo ke doro ye ko jugu ke kay mun ge akoyela bisega nyako wa bisega kara ko wa akoni se ko sabali ale ma akoti ale ko ka sabali biske muso be jugo ta pasola nan na chedo fe be laban ka klinganya et puis bien donc al ayyam dahri jibana don no shubin tlin wallahi ajariye obi ladabu amajaye obi ladabu bien donc katani yasegi nasru yero don balde obina to yiro don nasu yero don bale ni dun bina to yero don mana kala ban ko abanga kasabali ya famu ata mo ko nga sabali ejene kala to fo ayo sabali bale muso chesa la kari muso mina abe sabala kan joga na saballa don bina muso ladi don bina ladi don ya ladi songolo bimbala bobla imani mana ni demso yini demso ka nyuma tama ibo fo be fo juma ikano fo wa alayhi katmul khana jugo mana ki dina adugo anyini magala aywa muna abe fe afere le no ka fe no ke na tara chefe na fere ko masoro do la go dabla na tara chefe chema ni nyefe te ba no fe abesera chenye jugo mbala ba dugo chala ba dabla nabila musa ko ala ba kunyu mandia musula ko musa ki ba fo akunyu mantula ala kaini wa akunyu mantula ni min jugo ka so bolon duila ka ni ki fe woni nyuai adima dembe sonkolo be bela yalla de ki bunya adika sonkolo ndugo moula oda to sena jibril na ala kirama
ngani wala dañ c'est très intéressant sayyidina jibril na ala kalama ako patron nyam bla kana do yebi kana dima do nyi bituka kala ni mama ba kala tlenna chiyana tle kono allah ta'ala feminum ba kono ala boke ati ayi da femin kala hala min ka tu o boshila akanga kala ako jime aywa ako allahumma ya man azhara al jamila wa satara al qabiha ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا سامع كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كريم الصفي يا عظيم المن يا مقيل العثرات يا مقيل الأثرات يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك ألا تشوه خلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار يا من اللهم يا من يا مساء يا رب يا رب كوني من الذي أدعو وأهتف باسمه من ف يردو شرطدو يردو ينغلدو يا من يا مسامي أظهر الجميلة مسامي بما كنما أبو دكنك مغوبوي وسترى القبيح كجوما أبو دو والله شريف كي ني ايرت لي ني باكو والله كو نيمي فوكو تشيادو اي با فوكو تشيادو نير با فوكو تشيادو سونغورو ببلا ها بي نالا بيفه ikanyi man ketawa bo yira maulay be juma minga moto bo kalama bo dugo sarin dangani nga wuri no fe dangani wuri no fe ni fala dangani wuri no fe ika juma be ala ba bedaka naka ni baka dangani no fe dangani no fe ika juma be ala ba bedaka naka ni muso ya chetuyo ni che ya danga aka muso ka juma be ala ba bedaka naka ni chefe na muso tonyo ni muso saballa na ya che danga che ka bara jugu be ala ba bedaka naka nala bi fedro abika nyuman gwansan ira maula karsa wa ho nyonde la hawla wala quwwata illa billah ha sirisqiti aywa ilham min minuma ala ko gobbe ba sirisqiti ko ibe juma mingeni no ira maula bi ma be kefe o karamo ke bay me yanfe karamo ke bay me yanfe ibe minga ngoke dugola no mo to ne bodo ni ne la kenam ma be kifu ni bogo morola siri fina ko wala yero ni be kan mi fo ni ma dama dem ben ala che ni patan nga segi ni be ben ala che ndi wutla fe ni wulla kiski be ala wolel minge ala ni ngeng ala globala do ba fala wallahi ne wolingi ganinge ima banganinge wallahi ne fene teninge awa wali ko ko kai senga do jabe ka tikela ma ina ko radu ina ala ikado ina ala be nyon kalama akoni ne ka jugumo ira mo wuti bo gorola akoni ne ka jugumo ira wallahi ne fene be nyuma min dola min ne fo mo wuti bato no mi nyuma min do ala ni no fo mo wuti bato parce que ne bala mi fo ala o ka na fo me la tenir trop go fo yebli sirwe no do problème eto fo me wallahi mawki yebe ka dlomi mawki yebe ka jine ko ci jarma kono mumi do jarma kono na la dimni kro ala dum hina adama dena ka timi fani baka na zerni kuma bayde bismillah arrahman min fla kafirini silame beni mono dan fe bebe di kono arrahim sa wodi masambe hina silame kala katimi ifani baka ani katimi yere kan est-ce que muso beso ngadem ne kadot kabla tusmala abadan muso be jiwoni wuni ka bon adenga wa ala be
hina adama dena ka tumi fani baka ni ma ko la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah ni dono sinzango na bana ma jinumuti tondum foni bora de Allahu akbar ala embe maka mamin gadiye iba mauka bonya iba ka nyuma unda keneka wasatara alqabiha mamin gadiye iba fa mauka bonya iba ka juba undugo ala ya man lam yuakhid bil jarira mamin te mamin ne baraju kaliye jariratu de jun ngoy جرائرنا تمها بجاه محمد صلى الله عليه وسلم جريرة يا مفردوية جرائر يا جموية ايوه ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يحتك السترة اما سبي مما كان لي بو فرنسا مما كان لي بو فرنسا كبولا دومين درو يفي دويا اودون كويا مكار سبو غورلا يكان لي بو فرنسا اودون ويك كسبو غورلا oui wuchala ikan lebu de farasa alaba o fere te kuran waye abake dawla pour que kese ale alama je dirais fait no debe ni islam ke muni yere ni ya don wallahi mama be akan place la alay ite foi fatigué abeni ke oh bo ke no ya la toro ma ya toro na ma la toro aka o kelte foi chien kasa bani nyumange na jara alay de iga nyumange na mandi alay ate fonya yi ayin bubud man ako ya adi mal afu masam nga ya fa kono kabbo aywa ya was al maghfira masabiga ya fa kono fere lembe ya hasana tajawuz ya hasana tajawuz masam nga temanchu chekain aywa يا واسع المغفرة تمنجوه جمعين يكجوك مارس أي فلك يلا أكو كاسا نتن تايفة نتن تايفة أما أفريقيا أتا تايفة أتمناك وأتا نوبونتو كما أياك كنين غسا أتلا كتا نيوم سوري يرويلا كافوكو نينشي يمين كان لما جرو سرالا أتبعي أي أوتي حسن تجاوزي يا أكبر sun tuzauze ni ya fara mama dunika ya fama piu ika nyumanga ya kofe odi sun tuzauze wa ya wasi al maghfir masa minga ya fa kono fere lembe kono fere ya don ka don ko ala ba adama denfe ay mu fani aywa ako ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdaruhum mu'minu akado amuso dawbe adin dawbe oliya jugu yo tawfe aya yere kolo shula aya yere kolo yo fo ama fo ki ka fo la pew ayo de ko ki la ka bla pew ka toy wallahi mamunu la dege ay mamunu la dege aywa imamunu la dege munu ubu den fakat be ni den ko jugu kula abara utoro chugo ni terni ma so la ka wuli ka ta delle ke dro ha min bi ko ni go bambare e de jeldo ala yara jime fo ijudo aya ko la shula ako banda afu ayo fo kadaka imso ju mankila ibe ju mankila na usara ka yafa ala de be ka fu ko awo ala de yi jugu fiye ka tla ka ngamne mine chugo mina abino fi ma fu muso bede ma fu dembe ako dendo ni muso dobe ajugulo kwa ya yere ko lo shula ako intafu wiyo minka wala na wasira kan yafa amma la kalimaye amma min nayi wa tasfahu aya pakuna ukabara juguna iya fara katlaki pakuna malaje aywa wa ta'firu katlaka ya fawye ni so yimbe jara ne aw afakunde adama din
mone mana do ila dusukun be wule ni dusukun dimina shaytan bina dole bi kali wallahi teninke wallahi de islamona na fi dron masami dai min fi yo lame ede dendo ede jildo nana na ke mi ko safe nya donga chaw dono bina ka bina dese muso bina dese bi bina dese société o do er sigile me ka shira ma sani ta so do ma min ke la okunu no kunu na dora bina be no bena wallahi o den sina de bi bo parce que ado ay ko jugu ki la korole amiri bale bino onno bo sanga no gati baba ere kolo shila oni den gele ni mbe naso amafengila parce que o katin ka ndanyo wongila ni min bora ni ngoro kaba tirenzo ya so atari si ki miri mashi jamu te fala e jamu ko mashi to te fala e to ko nayi mirola wallahi basga ko mumni imana ay suratu fengon furqani gon ay ibadur rahman fona akwa alladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin ayin faqada dimenga ma muso chaman be ebe min fe dinen la di muso into fe masakade ebe muso fe ya famia shariatu ya alako ale ala deli abe so minga ko ale ko o yelmaye odi ba rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun abe ka bara folo binge ne ka no mande enni yela jumana ikuma shulande we ale ala deli parce que ay dendu igarza yala bon ale to ko khallaq wa huwa al khallaq al alim khallaq garami yemma do dasra ay juman doke juman ke aboka ha sini kana bo juman kana blan manga ole to ko ala wadi huwa al khallaq al alim ibedden no yibulo be jugo do bala ni na tiara ala be jugo nyalama ala drone boko tout comme khallaq al alim do ko do yime ni ma biski ki mere idere ni maden na idara idale bi se foyke ha sem manja bulu manja idale me dumudo don abi do faro ali ala be do faro ka dumudo abi do faro ka abi do don faro ka fokana se bela wuli gasigi ni fene ni khallaq ko rodo sem je nasa sem flab bitanyo fo te jaka chuto nyonto na ya jabu abi jodo ya do nya do abuki bolo fla bitanyo fe na ya jabu do nya do bo ibe bo dimsela ni tara sanu sanworo sanwolo bla santa iman na ni o dimseni sinai ibe flama ni tara ndoni santa wala tebana na sara samu kama iman na iba so atmeni ka don yoroka do mo shu bolembe akelme kama ngoro iman ta iman na ko fe iman so ay muso furu de so la ni de khallaqul alimi iman ta abo chukula abi fanga be do ala bisiga ko boke inyana don no binake abi dese asika foi ka ere ni de khallaqu ski oye khallaqu doy ni khallaqu ya rabbi bil bay na la jombo don ala kira ni mamna na mani be kafiriya la ni na dra be ni soja me kafiriya minga o bandodo ni dona le fe na ko afa ashhadu an la ilaha illa allah ni yo fo yoro micro noro de dina direct kana do suguna ko ko أقول أدنى مناقو فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام أي نكرفك سابو يدومي أقول يعني هداية مي أتو دون نالا بمهمين في نور بدو باب ليد سكونا يقذفه الله في قلب المؤمنين ألا بالنور يمفلك أنا مؤمن سكونا نور كلا درو ni fembe edil makoy noro imbo jeye siboye tami mukhalafa noro de ba ayirila lebu mbala boyirila ni atui bonyam be soro aboyiri noro inde boyirila otuma hakili bo baraka sa ودي هو الخلاق العليم انا كي يافك كما فرلندو ني يا فرديما يا فري مسوما مسودو بكو جوجو كده تالي نيفه ابنا ني مسا نا ني مسرا نا دلوبلا نا دل كده نا سغنا
min dalima kono janga to nyo wala kentu abe fanki sa minga di ni o dembe be dembe bo chula osma sunu tajawuzi wadi ala tay ay ma u den chugo fanye dem ni muso yu chugo fo na sananya fa ni juma mingira ni ya fara wadi nyo shite angoda wa ya basital yadaini ako masami ngolo flap embe birahmati ma ni qabla istihqaqiha ale be herdi ma kasra ma wajibi ya folo ay ya basta li yadi bir rahma kuma bana ya sami a kulli najwa be ya sami a kulli najwan ya sami a kulli najwan lifun lam takala ya sami a kulli najwan gundo kan ba duma dampo ni nyonche masamin globa bela gundo kan na be dampo ni nyonche ala nyeba bela aywa ويا منتهى كل شكوى دمكاسي بلا جيرت بدا مسامينا كاسا كلا دبا كاتشودي يبتا فوني او منو كانو في يجيلا بتقولا يبتا فوني كاسا ني كان لا او منو كان تشي تسالا نو فورا درو يبتا يبقى على ولي تطلع الا مو يمنغنا كما ala ekane wasa no ga ko hoita ika sura duni dana bisa ika dama kashi sira da yoro aywa shikaya ode komi ko jugu kella sira tala comme ça la ga fo mo wal be tara tribunal tu fe ka ta fo o yulu tay nasir alama ode adai ya munta kulli shakwan sura duni be dama kashi be abeda yoro ya rai wa ya karim as-safhi سينا أكويا أديم العفو وي عفوي صفو يا نانويا فصفي صفها الجميلة يا مسامينك تمنجو كبو وفني يا فموديل سيسا ما يكوجو كلا يا ولي كارسا نافوني itara nin dabali kene kama itara bultu fe kata ninke yene ndla kaninketa yedumuni ndla kana sikinenye mo fendo de ne kishi no kunte ne kumbe tala mingu yedumuni ndo ngasa iyo minge nyabe ya fa yene te fenfo mai foni yere yafo wanti mina nai omiyo ke katla ndo akadumuni wala dla kadibe ko dum parce que fola min fola ni ma do abu mo wona go ay fola mi ka bana fana nge fola mi no fora ko baracha kum o ma da de bala je ka bete ne ko ni aywa imana ko alaka fasfai safha al jamila in rabbaka wal khallaq al alim ayin fala kare fasfai safha al jamila ya fa ijuma ya fa chuchinyina كلامنا نايفيو أي مفاجأة ربك يكاد إما هو الخلاق العليم ما دو بيجويا من السيسا سيسا تاتمنا تمين أنا بنادو سكون يلمك كيفه كتشولا منك بوك نتلقوا فيها شترى نلا ما فا أبي جربنا دونا من جربنا دونا نلا أدو بدم ندوس كثير لفلا سمعنا يبتها بوك تافنو يني جربنا دونا نسوجا دونا min ce da bola capital dozo ya atara dozo ya ke ala ya kai kuma be yala ma fo isro aywa abula bulunga singa na so kororo dalme atigla tikele koroni ta ko sire ko blaga boara abta ndi dem sono mo ke naje anato adu suka silembasa madina ko na to sabo su ko le malaka la sallallahu alaihi wasallam aywa sabo ko le malaka la beka wajuli ke mune ya mune yero dopi no ye wajudi kala o domine kam ngasa na araba trife abina wajudi kala nfe na misiki wajudi kala koro sana kawli kuma do be fo mi me la songa ba do be kayina ko mo wayal ko fo atikala mo be ika kuma mi ngoyara abina fenso de ka kuma kono min daka dala min ba nafa bon na ko te bena abitla kana che wallahi ngache ne wajulla iko kunga gone ko so ngase makele mi ga kuma la wodi jara ne ne wodi ni kife atkibna fi ba ako inna rabbaka huwa al-khallaq al-alim ma du bi juyasa nawdu na nyoma dura bina kife ala dem se ko ke
ni cɛ in nana sɔrɔ kira sigilen bɛ a ko hɛrɛ cɛ o a ko musow ni denmisɛnw ma ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛntigi si la min ye nkalontigɛla ye ka tɛmɛ e kan a y'a sɔrɔ ni adamadenw dibina dɔrɔn ɲɛ bɛ ɲugun fɔlɔ n ka se a bɛ jan dusukun na n'a mɛnna dusukun bɛ da ɲɔgɔri da k'a b'a fɔ da ɲɔgɔri la cɛ nana a y'o fɔ mɛ ala kɛra ko e tuma i ye mun mɛn min y'i tɔɔrɔ a ko i tɛ sigi ka lamɛnni kɛ a ko ne wa ne ka lamɛnni kɛ la ne tɛ so i la abada ne tɛ lamɛnni kɛ la abada i mana ne k'i to yen ka lamɛnni kɛ a y'i bolo da a yɔrɔ ka foroko kɔnɔ kɔrɔ ka koronin bɔ k'o fili ne ni y'i lamɛn ne ni sɔnni la ne na sɔn ne na tɔgɔ ko mɔgɔ sisan ne ni sɔnni la ne na sɔn ala kɛra ko n'a sɔrɔ ko sabu a ko ka koronin fɔni saba dɔ k'a fɔ ko cɛ ne ka koro fɔni ne ka koro t'a la i b'a sɔrɔ dɛ o ye koro fɔni ayiwa koro ko ala kɛra ko koro ma ko a ko y'aw dɔn bɔ koro y'a laminɛ a kisa b'a ɲɛ b'a la bɛ kuma adamaden dɔw bɛ yen n'u ka ala ɲɛ siranya n'u ka ala bato sɔrɔ degere dɔ la koko bɛ kuma o ye sirikaw bɛ kɛ dɛ o sariya bɛ n bolo koko bɛ kuma o ye koro ye ala kɛra laminɛ kira ye ala koro ɲininka a ko koro a ko man ana ne ye jeni ye koro ye ala kɛra fɔ e koro yɛrɛ bɛ jini bato a ko masa min ka fanga bɛ sanfɛ a ka sebaaya bɛ dugukolo kan a ye siratigɛ bɔ baji jukɔrɔ a ko ne b'o de bato kira y'a ɲininka ko ne ye jeni a y'o fɔ koro ye seereya kelen ma sigi ala kɛra nin de kosɔn ala kɛra tun tɛ sɔn ka koro dun a bɛ dumuni minan min kɔnɔ u b'a dilan ka na dumuni minan kɔnɔ a tɛ koro dun a bɛ dumuni min kɛ a b'o dun an mɔgɔ bala dunni na parce que nafa caman bɛ koro la tuma min n'o kɛra sa cɛ jɔli y'o ye min kɛ cɛ ɲɛkisɛ bɔra a fara kɔnɔ kɛlɛ kanu na cɛ de kɔrɔ ka kuma surun ye a ye donna silamɛya la a donnen a ko ala kira ma komi kuma caman bɛ yan o yɛrɛ tɛmɛna fɔlɔ sani n bɛna min f'i ye a ko kira ma ko ne bɛna tuma min i sɛgɛrɛ yan maa si tɛ dugukolo kan ne e tun b'o bɔ kogoɲɛla ne yɔrɔ e de tun ka go ne ka tɛmɛ dugukolo kan mɔgɔ bɛɛ kan min y'i ma tuma min nka sisan maa si tɛ dugukolo kan ni n bɛ min fɛ ka tɛmɛ i kan n farikolo kɛra i fɛ n sini a yɔrɔ bɛɛ fɔ k'o kɛra ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam ni ne tɔgɔ khallaq inna rabbaka huwa al-khallaqul alim maa min b'i juguya la a k'i teri ye a ka ca la ala b'a yɛlɛma a ka teriya ɲa i n'a cɛ la n'i ye juguya ta i bolo n'a dɛsɛr'i la n'i ye o kɛra i teri ye dɔrɔn maa si tɛ k'i janfa a ɲɛna nka sa hakilinta t'o dɔn a bɛ kɛra ko o bɛ juguya in ka den a t'a kan dɛ a tigilama t'a kan o tuma a dɔ so a ko munumunuw ma n'a bɛ seli a ye ni ala deli nka aw musow n'a denw ɲaw ye muso man ɲi den man ɲi bɛɛ bɛ sitanɛ bolo nka n'i bɛ ala deli rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun ala ne ye anw y'i deli i ka fɛn min b'an ɲɛnajɛ i k'o d'an ma an musow n'an denw na duwawu ye nin de ye rabbana fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ cɛba dɔw ka fɛn fɔlen don ala y'a lasegin anw ye a lasegin ye e min ye sisan n'a y'i jasiri kɛ rabbana in fɔ n'i m'a fɔ dɔ bɛ n'a fɔ i kɔfɛ n'a m'i ja ka n'a fɔ dɔ bɛ n'a fɔ min bɛ ala fɛ min bɛ ala ka diinɛ fɛ kuranɛ bɛ minnu bolo anw tɛmɛnenw kɔ denw ni mɔdenw minnu bɛ na n'ala ye si d'u ma olu bɛna rabbana in fɔ anw kɔ o tuma a fɔ i ka fara mumini ɲumanw kan komi ala yɛrɛ y'u tanu duwawu kɛ o de kosɔn an b'a fɔ mɔgɔw ye musow ye n'i den bɛ yen n'a kɔ donnen don i ma n'i den kɔ donnen don i ma parce que o bɛ yen sɛtanɛ bɛ denmisɛn nɔfɛ denmisɛn si bɛna se yɔrɔ dɔ teri dɔw bɛ yen u bɛ n'olu donna la dɔrɔn a bɛ jɔ a ba la a bɛ jɔ ba la n'a jɔra ba la a bɛ so bila parce que diɲɛ min bɛ ba bolo ka se a ma a b'a fɔ k'a bɛ diɲɛ in kɔrɔbɔ o de bɛ taa k'a bolo nkalon ye a bolo
ajan be ba yone aba ka bi ibban sola folo na ibban sola sa shetani mana soro adwala o ya banente da tara musoro banyana ma do fe na tara kapto fe ki bati ko ba ibon so danga de to e ba fe no kira to abese ngana ngasa nimi ala do dende mbagile ndai ne ambeta o ita chento e ne ambeta ngasa min tafole me ko dundai kun o yi fani bai وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أنا أشكر لي ولوالديك إلي المصير هذا ما الدين أوني الذي أون علي الذي يأكل تيفاني بالا ايوه إكادو بيبادي يكردوني با لا فلنياكا كان يقولوا لا فلنياكا kan ki kono takati dabo sample kono otuma barka da ni alay ika barka da ifani bay نعم an ushkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wala ni ye muso ye jumankila de ye jumankila ni wala hin ni nage obina ba ay ako ya munta kulli shagwa ya karima safi ويا عظيم المن masamin ka fana sire ya kapo yaro mannu yaro la fana sire do mannu kuna da دليل mannu fana sire do mannu ya kuna da dali alakrama ko yamununa alayka an aslamu qul la tamunnu alayya قل لا تمنوا علي السلام بل الله يمن عليكم ان هداكم akana faka ko na lele ma kawdu islamiyya do ko wonna ganye mata on fe murumata on fe jihadin make an yare na ti o ikrat le hali sa fana bete ni wajuli fori na ijason ni mason ala inema min dima na ya boshila itachena utma ikad islamiyya strosa buye muhammadu rasulullah ايش لقى محمد كنت تلونغي كوي ها محمد كنت تلونغي ده ايس اير من يسي ساكا لا جي اكي سي لا جي تشمي دوغلو كي دوغلو ايوكي كتلك بوي كان بيت المقدس كان كيرو سوراي كيرو ناتشو بيت المقدس كونو وني على كلا ناتشو ماكي كلين ناتشي كلين وا ايوه même misali de dima ni yoro do masake bina sida jibana masake be chibla ewa begana gula mo ay nan kansa kumbe na ija do bina fal nguru ninga do bina usena do bina soka do bina mobilla do bina mutoka do bina kurungono ya famna o bina so kana si ko tikla man na lima kono no bina abina naka avion ne na jigina sa abta kumbe abiya so da be joleme ala kala na don kiraw de jora ka kumbe comme ni masake bina on to to gem fiye ka ta kumbe lawa kira be karam fiye ka ta ala kala kumbe sallallahu alaihi wasallam o kana nyimon soro betul muqaddas ma sele ko kira foriye in shita amin ايوه aw lam tu'min ايوه naija so na mi jakana so min fora ala fek bala kira o kira bebe naka anana kan usroy ayara kan flasel nuye ana kan fla kasro kad laydu kura kuraya bulo mu min kun foruye wa idha khadna min nabiyina mithaqa wa idha khadna ودخل الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه لا يترك كده بين طفل ذكروا نيكي كده جيني دتاي من قد يموكي نجيه كنو مسامباني نيفي ممي في كاكوفي ni kleni muhammadu klebena ika kafe ni fora adama he
kan fo shita ye kan fo idrisa ye ka fo nuhu ye ka fo hudu ye ka fo salihu ye an bɛ ka bililo de tɔgɔ f'i ye kana se muhamadu ibrahim ma kana se musa ma kana isa ma sani ka se isa ma idris fɛnw b'o la ishaaqaw bɛ yen yakubaw bɛ yen ismailu bɛ yen nin bɛɛ donna nin kɔnɔ layidu taara fara bɛɛ fo kana gun musa la isa kana se isa ma ala lawan mina sa وإذا قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد بيتا تبرا فكنا أقول نبي الله عيسى لا وديسا ألا يتفعني كجيا ويافا تشوفي كلا كلينجلم بيافا كمان توي عيسى يافا تشوفي kira kelen bɛɛ y'a fa ka manto ye o ka ko ye dɛ kira kelen bɛɛ isa ko cogo di a ko banisirakaw ne ye ala ka ciden ye ka taa ma kitabu minnu kɔnna n ye kira minnu kɔnna n ye ne nana n b'a bɛɛ tiɲɛ tigɛ a bɛɛ ta ye tiɲɛ ye tawureta kɔnna n ye n dalen b'o la n limanalen bɛ n'a ye parce que o de ye kitabu ye min ye المعاملة بين الله والخلق المعاملة بين العبد والرسول والمعاملة بين العباد بارا نيوغيا adama deni ala cɛ baara ɲɔgɔn ya i ne ka kira cɛ baara ɲɔgɔn ya adama denw gansan ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ka na wala wala a y'o de fɔ ko musaddiqa lima bayna yadayya min at-tawrati kila tuma min a ko tuma a ye lamɛn o mubashiran من أو نسوجا برسول نكراي يأتي كراي منا من بعديا أبنا نتعلم كور بس كبي بعد دو سنة كتا نيسا تمسرنا ما سنة كيرنا يباني فو أكو كراي بنا نكوفي اسمه كراي نتوكو أحمد أتوكو أحمد سكي بو نانا أكلم لمن ناي lanana aka tubi kura ya bulo abena nafa dina minga aka de tatto ya ka tuka ko mana sharia min fo aka baraka no ustaz sagara na'am ski ne da photo fleda nen do ne ma fo domi na'am yahudiya nyana mate min be se kun bolo bo ma ote mate du golo kamin be isa bo o de ko so semantia tigi yɛrɛ a yira o la min tɔgɔ ye ko Allahu a y'a yira ka jɔn min na jɔn min y'a dɔn k'a fɔ kuma caman bɛna fɔ ne ma n taalen kɔfɛ o tuma i dɔn ka kɛnɛ lajɛya maaw ye ka walawalali k'o ye i dɔn ka kɛnɛ lajɛya a ko kira in bɛna ne kɔfɛ n'a nana a ka sɔn a la a tɔgɔ ye Ahmadu o Ahmadu fɔra o alakira de nana banisiralakaw ma minnu y'a kɛ tiɲɛ ye minnu ala ye minnu da kunna ja kama olu tugura kɔ minnu ni dɔɔrɔ ani kuntigiya kanu ustaz sagara balaw bɛɛ bɛ nin de la wari an bɛ wari di ma an bɛ sara nin na i ka nin fɔ an ye an bɛ nin kuntigiya d'i ma n'i bɔra an fɛ dɔrɔn an b'i bɔ a la ka da den bila dɔyɔrɔ la maa min bɛ kaari dɔyɔrɔ kɔ maa min bɛ kaari wari kɔ n'i y'o yɔrɔ cogo o cogo la ko y'ala ka jɔn ye n'o tɛ adamaden dalen bɛ ka wari nɔrɔ a dusukun na ni wari de bɛ si bi n'a bɛ tile sanban filɛ wagati min na bi ni wari kɔni b'i bolo dɔrɔn i ye ala man kisi i yɛrɛ bɛ kɛ rasulu dɔ ye ala man kisi la k'an tanga ka bɔ yaada baara ma isa ye nin de fɔ u ye kira nale maaw tora faminhum man amana dɔw b'o la olu limaniyara wa minhum man sadda dɔw y'i kɔ dɔn n'i y'i kɔ dɔn i yɛrɛ ye bon o kɛ o bɛɛ sa isa de nana laban na o de y'a lajɛya mɔgɔw ye ala ye o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan Baitul Maqdis ala kira nana ka na seli n'o ye o tɛ dugukolo kibaruya bannen ye a sɔrɔla sa ka sira minɛ min bɛ f'i ye karisaw ye fiziye dilan a yɛlɛla dɛ u ye finiw ta u taara kalo kan u yɛlɛla kalo kan ne b'a f'i ye kalo ye danfɛn ye
kalo e dam fenye tamo fenye balo te lara ko e be nye ko e mun fiye ka sigi parce que qaida do be fo ba ko famiya ni wa famiya don ite so ala joshi te so ka fa amerika unyen nke ko obu fle ala ka mujiza ma ala jombashi abi jenu so ko nege limanati minna mun te qaida don fi ka don kalo te qaida klete qaida dolo be sambe ni nye bala ka suri masa o shite qaida femin be no e lara ko ni ma ba don o te don pio fo malikal mawtu kunga bo nakira de barzakhi be do ni nche ben yibe lara ko la bon barzakhi dona afiri mambo ya na misal do fiye ninde beria jene la dama denta ha adla ku nyame comme manganga na boya kata sebe adla ko do manganga be sebe manganga se fika koriyal deke wa ala barzakhi min bla ko bla jin la harache sa sagaro friga giri ndara afrika mangiri ha afrika mangiri sabaka to be ale do la hara ko banga sa nyiba nyamba wala dat iblo ka fembo fo ma ka ala do ski ni ala do ibe ka ibe sraye wallahi sebe da be ma chungan de la machite imana bana chuko ka fo gibe ndenzi ni malgal mawtu bina wa kalama la ilaha illallah tanso minun telunga bu baraka mari tanso minun parigolo ko boku bi ko fangele fa est ce que abinu ma to baraka la mari wa abo chuko la ko beteni tuma mi kraye du makulu take ko ka ta sangulo tala clay monte kalon monte atemanu bela ka sangulo folo banka flanam banka samanam ba ka nanam ba ka durnam banka woronam ba ka ta se wolo blanam matmami nasara sidratul muntaha misra xore jie ko bana pew ana sidratul muntaha ko inda jannatul mawa jannatul mawa be de utma sen jibril ko bokon sirando orla sirando orla kala ko ibento jodi ko mi go ngara niye abila sairama wallahi sana yelen ko badaj jibril te fuy do ala jibril te fuy do ala kala ta to ay fem fenye jibril ta kalama ala fem benyira ala jibril te fuy do ala oda fari bolo dala comme qissati unu ma foto fem me takribu ga mai ma korosuru nyi obuna no doy asarata ko ta wallahi jibril te fuy kalama sana yelen ko la Muhammad liga sey fene Muhammad adama sey ma shima liga sey anastam da adora ko nesrando orola asara dorola mami min nin ba faka ko ke ayoke ala da saura min ka yibla wala kra ya yola o ma foi kala kala folo ta fore ma ko lota don folo min na ba jibril ya kama kama flayo o yege ala kra ya doro kra kirina o fori o du ma ko ya soro ko damna to do du su kuma dala fa ka sa we du su kuma dala de fe du su kuma dala fa foi tikniye on ko ala john mombe iba do e bu nene o ben manki boko so te ko yere fa fiu iba nini aben manki parce que ale minye na yo donc ba to don bo be doni chinni ala ka doni na o be doni chinni doni chinni o be ala jom on ko sare e to ko sibat allah man hasal min allah sibat ni ne ala ka gala doni na fra ko gala abela rato yana ko kata filo klorla o tede duskun lali ala kala dara duskun dara ala fa chomi kashi masoma atbana kirabe dara kirabe atbana betaka o de ko so ay furumusuta muso minnu kun b'a kun parce que da yɛlɛla ye ni muso hakɛ da k'a furu n'ala ye fɛn dɔ k'i ye kana fɔ i bɛ dan tɛmɛ
kira ta amboto e ngamba nene era de mala e bonya do dima ha ibe ka bato ay hero do kunjima kana yada de kira e min fa fala akuna abdan shakuran ma sanu waqti be kun abdan shakuran ke joyin barka da alai ko yesangani waqti be kana yada ni ma yada do be ya rabna nuye so ngam so danta ma wonu fo ko dan me abu yan ko gafsa mo to e bitan durnan wor nanta ala ko otmane ga sinza yo farasa ge ne ko qad alimuna ma faradna alayhi fi azwaji ngomo minum ye fami wajibi ko ngune bodo ngum ya tere musu naninka etebenoka tuma même fere mingila abo mingesa ota ala ni jonje aba kemmi no de ba kalama fona tire dai min fo fona tiki dai min fo ala kala de yobeke ani sere jibru farla nyona akilen te badakata ha sidratul muntaha tmenin ko ay hijab mun to o foriye ka chaya parce que kayirila na foriye ko l'arshi te dore femme be fanga be sans de l'arshi fanga be sans femme be fanga be sans ni sera be sans de l'arshi femme be kursi ti foi patron gelengo kira yo be yala ka tal jina yala ka janama yala kana fɛn fɔ minnu ma ma se ka minnu sɔsɔ ka tila ka segin ka na k'i da dugu ma ka fatu ka ala ka masaya yira ala la ka fɔ ala de ye masa ye silamɛw k'a ta k'a ko k'a dun yɔrɔ min tɔgɔ ye ko madinɛ o bɛ yɔrɔ min tɔgɔ ye ko rawda min riyadil janna o tuma o kira bon alle muso furu ka muso ka hakɛ d'u ma ka ɲini silamɛw fɛ ka tile muso ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya a bɛ fatu don min a fatura an tɛ se nin suwa muso 9 a fatura k'o de to o muso 9 minɛ i mana y'a dan ma muso ninnu sɔnna ala ka yamarukan dɔ ma ala fana ye sinsan don ala kɛra la ka a bali a ni dungɔtɔ la n'o tɛ sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu ala ka taa sira ka kiraw ni muso kɛmɛ ka di ye b'a furu kiraw nabila dawuda kɛmɛ kun b'a kun muso hɔrɔnmuso kɛmɛ a denkɛ suleiman muso 1000 kun b'o fɛ taaramuso ye 700 ye hɔrɔnmuso ye 300 ye bon masa min y'o kɛ o kɛra kelen kun da yɛlɛlen don ala kɛra ye masa don la muso de kira muso y'i sigi n b'a f'i ye ni muso ye kolakolon kɛlɛ walima ye kuma dɔ f'i ma kana minɛ n'o ye k'i b'a ko ko ni amadi ye ko dɔ kɛ a bɛ se ka yan ka taa muso tɛ wɛrɛ kɔni wɛrɛ ci kun bɔ i y'a faamuya musow ko wɛrɛ yɔrɔ ni adamaden gansan sigila n'u bɛ baro la fɛn min ka di ni ye o gansan de bɛ fɔ ye wallahi i mana kamalenkɔrɔ cɛ 10 sigilen baro la min ka di ni ye o gansan de bɛ ka fɔ min ka di ala ye o bɛ fɔ a la kelen dɔrɔn de min dun dɔrɔn de bɛ fɔ wa adamaden bɛɛ ka kan koyi adamaden tɔgɔ de ko adamaden kira musow de y'i sigi sa yɔrɔ laada kɔrɔ la musow kɔni foyi man d'u ye awa man yansha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghayru mubin maa min bɛ balo masiri de sɔrɔ foyi man d'a ye masiri kɔ n'olu sigira o bɛ dɔ wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ masiri kuma kan kira musow y'i sigi u ko ayiwa anw kɔni kɛlen bɛ dɛgɛ sulu kolonkalanw ye dɛgɛ kolonkalan an dajɛlen bɛ fɛn t'an kɔnɔ an dajɛlen bɛ fɛn t'an kɔnɔ ko anw ye kira musow ye ko anw ye kira musow ye nɛgɛli t'an fɛ o fɔra an ye ko dɔw bɛ nɛgɛli k'an ye fɛ o ye a don masakɛ minnu bɛ dugukolo kan ɛrikiliw ni kisiraw ni kayisaru olu minnu tun bɛ yen u y'olu baro daminɛ sa ko karisa u nana fɔ an ye i b'a sɔrɔ jɔnmuso 100 dɔ bɛ dɔw bolo nin b'a kɔ ko nin b'a sen ko nin b'a kun digi nin b'a ka kɛ tan anw dun filɛ foyi t'an bolo o tɛmɛnen kɔ
antenne negali ka fo semaine kelen ambo de ka anga sok ferlente anya me ko numbolo ko yero be bulu ka so kono o be jigi bazan kono kuko o dunya so du kolo ka masaka menum be ko na bara on nyon de ke non bita yala kata shami yala o beno baro fo musoye muso menum na kala fe kala muso fe o le fene buro baro bo ala kala musoye kamno kala gien na du koro kila bora misiri la kana suru sigilembe akadiwa amna muso ko le suru akadiwa akadi bisigi kuma ba be ga fi aywa ala kala ako stamoni to chenembe ko anye no muso e ko no man laba muso kira mi ngafse kira be o muso ya anye kuma bana finin fera bo tamfe daaro tamfe ba ambe bolo lugo me no shife bara fe otma on wonna lembede nasro ni se ka fenka anye ka ambe ni na ka ambola ambe ni na ka ambola ne fam ala kala skele me ala mi femi ekra amin dron ala ba magawa rabbi mi femi ya hami rusa ama ashtak ndo ka bo so ko he ko cha ta to la fiala abna min ko dam da abna ni ala bla nyona ni min ga ni chotora abo fai yo bo la kala skele me be ka wana gwa hono ko na ajira aywa kele ba do abna minke قرآن آية يا أيها النبي أيوة قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن ويا أو قرآن شرطوت من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا أتريا أقول نوما أفي مسوي أيوة مسكلم له من مسكلم أفوي ناس رأوا بدنيا دفع ناس رأوا بدنيا مسير دفع نعم diɲɛ de ka d'aw ye diɲɛ masiri de ka d'aw ye k'aw pari ka bɔ ka taa yaala k'aw pari k'aw sigi dɔnkili lamɛn na a tɛ ala ko kɛ a tɛ foyi kɛ n'o de nege b'aw la fata'alayna ayna ummati'kunna n b'a kelen kelen bɛ sɔn dususumafɛn na dususumafɛn dususumafɛn y'o dɔn wa i b'a fɛ ka muso bila yaro muso mana bila cogo cogo ta amani muso yi hali ni go kabina ndo ni fa ya nye here wa ona ta be ni go kiwa bila doni abe fam be ke se no ye akosa ni ka bila sa fe min ba dusu ma odama wakati ke ka min du kasra ama sana ka chewara soro na atenye bo famaro odama ako ay namba dusu man fen dawma wa usarrihkunna mba usrala bla sarahan jamila sara bla choche yina la bla choche yina jume yem sobla fenta on yonje wala fengu ma yonje yara bla tara atalin ko minna anige na duila ikasinga ta nyini kasuri ma fenge mimba to nube mo be nyigila wallahi o de sarahu jamilu ye ko sarahu jamilite
k'a minɛn dɔw k'o tɛ d'i ma nin tɛ d'i ma ka minɛn cɛ k'a lafili kɛnɛ kan o tɛ sarahu jamilu ye i tɛ fa nini i tɛ ba nini i tɛ fa nini i tɛ ba nini ayiwa a ye nin fɔ a tilara ko ya nisa annabi in kuntunna turidna al-akhirah turidna Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima n'a sɔrɔ kira muso n'a sɔrɔ aw bɛ ala de fɛ n'o de y'aw ka hami ye n'a b'a ka kira de fɛ ala ka kira n'a b'o de fɛ wad-dar al-akhirah n'a bɛ lahara so de fɛ nin saba ala kira lahara parce que nin saba sɔrɔ la dɔrɔn fɛn bɛ ɲana mais a ko tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wala aqibatu lil muttaqin diɲɛ lahara so aljina min bɛ a ko anw masa b'o di maaw de ma maa minnu tɛ kɔrɔta ɲini dugukolo kan maa minnu tɛ tiɲɛni ɲini dugukolo kan an b'a di olu de ma la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wala aqibatu lil muttaqin diɲɛ kɔlɔlɔ min tɛ ala ye sara jɔnw de ye an bɛ ka nin fɔ i mana ye an bɛ tiɲɛ min kɔnɔ nin ye dɔdaba de y'a la an bɛ ka min fɔ nin ye a ko n'a sɔrɔ a bɛ ala fɛ a bɛ kɛrɛfɛ a bɛ lahara fɛ i k'a dɔn Alahu Taala ye labɛnni kɛ aw ye maa min mana ɲuman kɛ a ye sara labɛn sara min ka bon ɲɛsa kira muso ni maa min ye juguman ta k'o kɛ juguman n'i ye ala kuta kɛ i ye jɛnɛya kɛ walima i ye ala kuta ko wɛrɛ kɛ Alahu Taala bɛ lahasa bɛ kan ka di muso tɔw ma n'olu y'o kɛ a b'o double 2 ye k'o de da i kan parce que k'e ye kira muso ye k'e ye kira muso ye a ko kɛli o ka nɔgɔ ala ma kojugu kira min fɔ a ko akisa o man yaqunutu minkunna lillah aw musow filɛ nin ye kira muso aw kelen o kelen min mana bato kɛ ala ye wa rasulihi